Hasan Mala Hasan Mala Hasan Mala Hasan Mala Mala Hasan Mala Hasan Mala Hasan Mala Hasan Mala Hasan Kosontigi kamatigi jorotigi bonyatigi na foro de mako zu hurumatin zu maqanatin zu izin zu fadilin alaka annafa ni ciba barkai amin amma kishin na mai na ala fe ka kaso mo salmo ba amin anaka sawañmo amin ka kishin na mai na ala fe ka ke mu'mini jamana musuma bela jelenka alaka ne na wiye o kudu salman chala amin bagaygo anzigira heralla amba del ala fe ya rabbi alaka wili hera amin amin shu hera alaka dama amin amantoro alaka nyoni amin alaka ambala islamiyya ka niga fatuni limaniyai amin amin alakira bonya kama ankara mugo horomana sungalo kalo barkala salli ala rasul wasalim bagayo alhamdulillah bi marsi kalo tle sawa odo kabbe sam bafla ani mugo ani woroma sikatula ambe sungalo kalo tle tanduru shula odo bonya shu odo korota shu sikatula wasa shu ala kira ka fasobla sam bakele kemenani ani binani ani wolofla Allahu akbar odo yani anga do korofo kono amanga folini wali mandon la se an karamugo ma wila mene ananga mashayikhu nakaka ka foli la se mu'mini chemana musoma bela jelema wila mene kala ndengala undo sikatula amina bla an karamugo nye kangaron odo kangara kakiu wallahi yala sana ye filimunun ke nu nana una adlan kofe kanga president fo ananga karamugo nyemgo bela jele bishu ina alhamdulillah amadu ambi kena wasulinga wallahi ala bi yafa joma kena mingo so ambaka sikatola jume arjina soro kam mogodla soro kena minka ambaka wallahi abayugo dawa ma be baga joma kena minga ki so akam mogodlala namu ni ye bonya soro kena ka fika sa malota kofe Allahu akbar sikatola ni ye sutara soro kena minga fika sa malota kofe ni ye korota soro kena ka dawaya mata kofe sikatola abayugo ni ye bonya soro kena ka dawaya mata kofe Allahu akbar ambe o kena wula bele bele do kambi o kena jume kera ya du modern volo o bangini shu wallahi nyinan santa oni sancha manti kelenye ai utikele sabuniya laja tar butigu fe ni chabba bangina ka be shu mema namu hijra san sirafe kasagin ka laja kun abangina nam kabe kalo mema miladi sirafe nam kabe adongele mochoi anflani o de la bishuina Allahu akbar abayo Imam al-Hasan nam az-Zaki at-Taqi al-Wali rayhanatu rasulillah nam qurratu aini al-Batul abangina kabe marsi kalo dode ma atlinani sikatola ala sona bi ambi atwa kalola ambi a hijra san kalo fenana Allahu akbar odo onyo wana macha ai macha ka be ashukelema wallahi kira ya du kono ya bi fena jami nanala kira kuna wolo keta ni fotala odo o ka hadaru la sayyid sharif usmani madani haidara Allah odo boy okoro foy mato an yebi ay anga haju hira alala ko wallahi alaka dlanyi insha Allah ka anga fanda ya ufale ka ke bana ya rabbi ala ko kai amin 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 annana kenenga ka kodombaliya min to ana ala ko fale lonina amin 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 annana ka majigi min to ana ala ko fale korotala amin amin amin
an nana ka bana minnu tɔɔna kololata pasalata bulata jolilata fiɲɛlata ala k'a bɛɛ wolo ka bɔ yen a sidɔn ni a n'a sidɔnbali yarabi ala k'a bɛɛ nɔgɔya ala k'o kɛ nin cɛ sanuma in kɔsɔn k'o kɛ aw silamɛ jama yɛrɛ kɔsɔn sɔli ala rasul alhamdulillah amadu n y'a f'i ye bi su in na bɔ ɲɔgɔn la ka bɛn sunkalo kalo tile 15 ma kira ya dun nisɔndiyara wallahi o kɛra Mukhtar ni denw la kɔrɔbalen bangeni Imam Ali denw na wallahi ani Fatima Zahraw denw a bɛɛ la kɔrɔbalen a n'a bɛɛ la ɲɛnatigɛ ni ale bangeni ye wallahi Imamul Hasan Allahu akbar o don Imamul Hasan tumana min na a bangena a tɔgɔ dali ma kɛ i n'a fɔ e ni ne ta bɛ kɛ cogo min ayi a ma kɛ ten ci nalen bɔ alakiraba ye a gɛrɛla Ali la a ko e y'a kanu Ali ka nin tɔgɔ da jumɛn na i ye tɔgɔ jumɛn wele a la Ali ko n kɔrɔ ala ka kira ne ma kɔn ne ma ɲini ne ma kanu ka bila e ɲɛ diɲɛ fɛn foyi la Allahu akbar n ye nin tɔgɔ ko to i ma siga t'o la a bagayogo ala kira ko a dɔgɔkɛ ma ko Ali ne yɛrɛ ma kanu fiyewu ka bila n dabara ma ɲɛ nin den in tɔgɔ dali la Allahu akbar a bagayogo u ma tila o kɔrɔfɔ falen falenni na fo yɔrɔ bɛɛ Jibrila kɛbɛkɛbɛra ka jigin ka bɔ dabarama fɛ yen ni wahayu ilahi ni ala ka kuma ye ko Muhamadu n jɛna n'a ye a kɛ nin den in tɔgɔ wele ko Hasan Allahu akbar o don koyi kɔrɔ den in tɔgɔ bɔra ala yɛrɛ de fɛ yen ka n'a di alakiraba ma k'a k'a ka du nisɔndiya n'a ye ka Imamul Hasan tɔgɔ wele wallahi a bagayogo alakira nisɔndiyara ni den bangeni ye a fari fonina a tile 7 don a ye bagan da k'a kantigɛ ka ala nisɔndiya a ma daw ma bagan in woro a y'o ta k'a di musokɔrɔba ma min kɛra timinɛmuso ye Allahu akbar a bagayogo ko e sɛgɛnna e ɲanina n mɔden kunbɛnni na e sɛgɛnna e ɲanina n denmuso ka timinɛ la o kumana fɛ k'e ka saga woro ta siga t'o la ala kira ye o nisɔndiya ni o ye ni ka sɔrɔ ka den kun di wallahi a kunsigi hakɛ o garamu walima o mana bɛn hakɛya min ma k'a ɲini Fatima Zahraw fɛ o kumana fɛ k'u kɛ o warijɛ bɔɲɔgɔnko sarakati k'o di ala ma Allahu akbar bagayogo o de kɛra sunna ye an silamɛ bɛɛ kan sa ala kira ka nin baara in a ye den in ta ka misiri wele a kini bɛ tulo la ni ka sɔrɔ k'a kɔrɔta a numan bɛ tulo la yalasa tiɲɛ kumakan o kɛ kumaden fɔlɔ ye min bɛ don den in tulo la Allahu akbar bagayogo misiri welekan siga t'o la o don koyi ala y'a bonya n'o ye o kɛra Imamul Hasan n'i y'a ta k'a lajɛ maabadu o don wallahi ka tila ka bɔ mɔgɔba la ka tila ka mɔgɔbaw wolo wallahi ala t'o kɛ bɛɛ ye dɛ ayi a t'o kɛ bɛɛ ye i fa bɛ arijinɛ kɔnɔ a ba bɛ arijinɛ kɔnɔ a yɛrɛ b'a kɔnɔ a dɔgɔkɛ b'a kɔnɔ a denw b'a kɔnɔ o ye jɔn ye ni Imamul Hasan tɛ siga t'o la a bagayogo wallahi n fa ye président ye jamana kɔnɔ walima ne mɔkɛ ye jamana kuntigi ye o bɛ mago dilan maa ye i faso jamana kɔnɔ o ma silamɛya belebeleba cɛ min nana n'o ye maa min fa kɛra o ye walima mɔkɛ kɛra ye sabula alakira yɛrɛ tun bɛ den in wele de ko n den a tun t'a wele k'a mɔden o de y'a to kuranɛ aya caman bɛ yen min ye Imamul Hasan ko fɔ ayatu mubahala b'a la ayatu tatihir b'a la ayatu mawadda b'a la mɔgɔ bɛ fili i ɲiyɔrɔ dumuni ma i bɛ fili i ɲiyɔrɔ sigiyɔrɔ ma nka i ɲiyɔrɔ kuma bamananw ko maa tɛ fili o ma ayi i tɛ fili o ma ni aya saba bɛɛ n'i ko i b'u kɔrɔ fɔ i tɛ se k'u fɔ ka ban cogo si la f'i ka Imamul Hasan y'a kɔnɔ Allahu akbar siga t'o la nka mago bɛ fɔlɔ jumɛn na n ko i ma n ko alakira tun b'a wele de k'a den siga t'o la i y'o fɔ Najirani chrétienw tumana min na u ye siga don kira ka kiraya la nkalon kan ani namara kosɔn ka sɔrɔ u dusukun yɛrɛ y'a dɔn coyi ko nin ye ala ka kira ye wallahi a bagayogo
ala kira yu wele ko kuma na fe nin te kuma samangoy ay nawo kuma ange ala la kalike anga de ala fe aka danga anaka dimi anaka funu o ke jigi galon jugu tigala ka sikatola abrayo tafsir tigi bebe ala kaliye suna sirafe o do ko ala kira boto ala ya qur'an aya min dama wade faman hajaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi muhammad ko mu ko ube dala soso doni gere gere nalen go ima ki ka kira ya sabati ki kan nabi nyuma ya sabati faqul okmana ta'fu ya ta'alu ayna nadu abna'ana angandem wele wa abna'akum ayru kawdem wele wa nisa'ana ange bona buru musowi wa nisa'akum aw ke bona musowi wa anfusana ambe bona yere kuyi wa anfusakum aw yere kun gabo abrayo wallahi no kala summa nabtahil anga sorokana ala kalike فنجعل لعنة الله على الكاذبين الله أكبر على كدنا أكفنو أنا فوق على كو جي قالون دجالك لما تكراي والماني أو ده قالون دجالوي أكما عينا والله أبغى يقول سكتولا قرآن التفسير كلا بكوكو دو نعم أني ركون جبوا كلا جون ويلي أي علي ويلي ko ala niya yere wallahi sikatala ni ndogo ke ni mburange sikatola niya yere an fusana odo abaga yugo wallahi fumuso place la nisa ana nam aborani jodi Fatima Zahara wallahi abaga yugo aborani ode fumuso chaama tumabolo ngai Fatima de takwala ni meslame muso bejoro labi sikatola ni memumini muso bejoro labi wallahi o andim nam o yoro de la ay Hassan ne Husaini tatigema ako ala nunu ya ndewni odo koy mutar oda kama kira era kanyina maya be atuma fo de kun dem odo andem sikatola ne Muhammadu dem wallahi onni ko ebu bo kira de ala nam ko dem so deno amba fo mana fe we ka ko fabrique len ko lale ira bolo nyote qur'ana e awele ko kira de sikatola abaga yugo amo me dawda pat se ga fuma ko kira de ko sabu ko dem so deno wallahi ko ma denge de de ko dem so de ko dunti de Allahu akbar o wa qur'ana aya fleni ala de be de bla wala yo mi manaja sikatola ni ya qur'ana aya do ibo fena toy ibita aya wala la tilka hujjatuna ataina ni yo aya kalangata masata ala ko ka ngadda lu beta amma di mama munu mananja abe kira hujjati ka kira hujjati ko lu bela jele Ibrahim bonzowi abi to la kana foko Isa bun Maryama ko fene Ibrahim bonzon doy abrayo akili maka ga yara nyininga wallahi e min gambe ko ma denge de ko dem so ti de ala dungo ko mar e Isa e Ibrahim bonzoyi o ma o yo soro ni sira jume aywa dem so ka sira sikatola dem so jume Imran dem so Maryam wallahi mutar odo o ma ala bi bokolo bla sira fe sira mi manaja wa e Muhammadu tan nati sira mi na ni to do wode Fatima Zahra bonzoyi ala ka na fanu barka amin ayo wana aya kile wode fulani yesisan Imam Hassan yeramina sikatola aflana ayatu tatihir odo aya min nana ka fo ko saniya bike kira ya dudewna kan no takabuka o aya ifana Imam Hassan itise ko au tafsir ga fi ga to foyi sikatola abrayo sabla o do ya soro kira ye che sabade wele Ali Hussein Hassan ninga fara Fatima ka ani ale ra Muhammadu o kuma na fe brifini bele ba bolo ko biri huka ka soro ka ala deli ko ala no boliso nyugunto ko o takabo ne Muhammadu so dinge huka Allahu akbar amuta o do afurumuso do nana ku be do ko aw nyintenna aw ka bonya ba nona ngaw tenna wallahi sikatola o kuma aya ibn ayka fo Imam Hassan abi o fene chamancela sikatola no de innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tatheera sigai Allahu akbar innama min bi la rabbukan dono fe we hasri odo
kuma bɛ ka fɔ aw bɛɛ ye nka aw bɛɛ ko tɛ. ayi bɛɛ tɛ walahi. ala b'a laɲini. ala bɛ ko laɲini ka dɛsɛ o la wa. ayi o tigɛ. o tigɛ dɛ. ayi o tigɛ. ni ala ye min laɲini a b'a fɔ a ma de ko kɛ. siga t'o la. ko b'a laminɛ ko n kɛra. walahi. ibrahima ye ala de deli. o kɛra. ko ala ne ni n denw yɔrɔ ma jɛya an n'a abudal asinama. anw kana kɛ bɔlibɔtɔla ye. an kana kɛ nɔgɔtɔfɛn ye. ibrahima y'i tigɛ de jan ka ala deli a la. mɛ a nana se muhamadu ma ala ko n b'a di e ma ka sɔrɔ i man deli. ne ala yɛrɛ de b'a laɲini. nɔgɔtɔ ko ɲugutɔ ko k'a ta ka bɔ e muhamadu n'i somɔgɔw kan k'aw saniya kɛrɛfɛsen na. mɔgɔ bɛ ban aw la nka mɔgɔ ti ban aw ye. alahu akubaru ayiwo walahi o don. amadu i bɛ ban sirifiw la juguya kama kɔniyali kama i dusukun na nka ka sɔrɔ i sɔnnen don u ye. tiɲɛ siga t'o la walahi. o ye sirifiw ka ko cogo ye. kuranɛ yɛrɛ ko ten k'u banna muhamadu la bagiyan bainahum dansago kama nka ka sɔrɔ u dalen don a la u bɛ t'u ka kalifa k'a ma. n'u t'a fɛ u ka wari min kɛ tunu u bɛ t'o d'a ma. a tɛ tɛmɛ o kan. nka sugu kɔnɔ u b'a fɔ ko shayirun ko dɔnkilidala don majnunun ko fatɔ don ko kɔrɔtɛtigi don i bɛ t'i ka wari kalifa fatɔ min ma i dan b'o la han. tiɲɛ siga t'o la mutar. muhamadu bɔnna u bɛ ten de mɔgɔ bɛ ban u la nka mɔgɔ ti ban u ye sabu n'i banna u ye i banna hɔrɔnya ye n'i banna u ye i banna tiɲɛ ye n'i banna u ye i banna danbe ye n'i banna u ye i banna yɛrɛdɔn ye. tiɲɛ siga t'o la a bagayogo lahi. u ka ɲɛnamaya sigi bɛ tiɲɛ kan. tiɲɛ o don. a sigi bɛ danbe kan. siga t'o la. a sigi bɛ yɛrɛdɔn kan. siga t'o la a bagayogo lahi. ala de y'o k'u ye k'u saniya. tiɲɛ. faamucogo ɲuman ala k'a d'a ma. ami ami. ala y'a di kira ma de. siga t'o la. ni minɛ i k'a yɛlɛma o ye ni mɔgɔw k'a b'i sɔn ye nka ni ala ko a b'i sɔn a bɛ minɛ n'a kɔnɔfɛn d'i ma. tiɲɛ o bɛ kɛ. o de kama nabila musa fana ye ala deli. ko ala n dusukun fɛrɛ n ye rabbi shrah li sadri. ala ne dusukun fɛrɛ. amin. ala ye kɛ mɔgɔw nɔgɔya. amin. a duwawu bɛ an yɛrɛ y'a kalan sa hali an don tɔ wajulu la. a kɛra bagayogo. rabbi shrah li sadri. musa ka duwawu de don a ye ala de deli. mɛ a nana se muhamadu ma ala ko a ma cogo di alam nashrah laka sadra. muhamadu e tɛ n deli de a fɔ muhamadu ne m'e ko hadisi fɛrɛ wa. tiɲɛ o kɛra. ka dɔnninkiriw ta ka bɔ i kan wa. min tun bɛ n'i kɔ kuru. min b'i tɔgɔ kɔrɔta. min b'i fɛ min t'i fɛ a bɛɛ b'i tɔgɔ mɛn. siga t'o la a bagayogo. n'i ko ala n'i ye muhamadu bɔ a la i bɛ orije la. siga t'o la i bɛ orije la a bi tɛ wari. a ti jate. ayi a ti jate fiyewu. balɔntanyɔrɔ la i bɛ balɔn dɔ ci cɛlu la a bɛ jɔ lamaga. f'i yɛrɛ bɛ taa manifester. nka arbitre b'i wele ka na ka tila ka jaune yira i la n'i ma farati i bɛ rouge yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ terrain kɔnɔ. parce que k'i tun bɛ orije la. ɔ silamɛya fɛnɛ kɔnɔ n'i ko ala ka muhamadu bɔ a la i bɛ orije la. siga t'o la bagayogo walahi. ala mago t'a foyi la. ala ko mamadu n ye tɔgɔ kɔrɔta wɔrɔ fana laka zikira kan mamadu fana ko ala ma ko ala n'i ye n tɔgɔ kɔrɔta o tumana fɛ nsomaw fara a kan ni ne sɔlila n kan o ma sɔli nsomaw kan ala y'o kɛ sɔli ko tigɛlen ye ka n'o minɛ. siga t'o la a bagayogo. de kama ala ye da bɛɛ tugu fo kira ka da. n'i bɛna ala ma dɔrɔn i bɛna kira ka da de fɛ. n'aw bɛ n fɛ a ye tugu muhamadu la. walahi kɛnɛ kan. an karamɔgɔ isa mamani sɛrifu ayidara ale y'o de fɔ a ye kama ko yanni i kɛ tugu tobila kɔ a ti dun ka min to k'i k'i sigi o kɛrɛfɛ. siga t'o la. n'i tugura tobila kɔ gabugu sisi b'i sɛgɛn. walahi. a dɔ la yɛrɛ a bɛ dun i ɲinɛ ma. siga t'o la. nka a ti dun dutigi min kɔ n'i y'i sigi yen. i ka plan dafalen b'i sɔrɔ i b'i kɔnɔ fa ka taa n'i yɛrɛ ye ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ. o silamɛya kɔnɔ n'i t'a fɛ ka to gabugu sisi la to kɛ du i kɔ i tigɛlankolo kɛ bɔ i kana kɛ orije bidonna ye i sigi sirifiw kɛrɛfɛ. n'i y'i sigi yen ala kira b'i sɔrɔ yen ala yɛrɛ b'i sɔrɔ yen. alahu akubaru siga t'o la walahi. ala k'u kanu jidi an dusukun na wa olu de kanu ɲini n'an fɛ. o kɛra koyi walahi o kɛra. o de ye ayatu mawadda ye. siga t'o la. kanu aya. qul la as'alukum alayhi ajran illa mawaddata fil qurba. siga t'o la. ko ma sɔrɔ foyi ɲini aw fɛ mamadu ka kiraya la fo a bɔnna surun a somɔgɔ surun a k'olu kanu. alahu akubaru. u ye kira ɲininka ko i ka karaba i somɔgɔ surun jumɛnw de ko don n'olu kanu de ɲinina an fɛ. a ko ali n'a denw. alahu akubaru o don koyi. ali n'a denw. siga t'o la. n'i y'olu sɔrɔ i y'a bɛɛ sɔrɔ wa n'i y'olu jɛn i ma foyi sɔrɔ dɛ. walahi pɛrɛdi la. o de kama cɛ dɔ nan'i jɔ alakira ba la don dɔ. sallallahu alayhi wa sallam. salim.
ako Muhammadu bara fonye bara milla idla lahu sanga nyogon taala ni ya kambi do arjina kono direct sans intervention o bara fonye Allahu akbar kira ko jama ika farda duru seli naam iki ka kaloshu iki yara saniya ka bo janaba nogola naam ike do arjina kono arjina min kadi Allahu akbar chako abi ko do ka bita kira ko kaya wole kana naam chessa gina kana kira ko chama ko fa wallazi ba'athani bil haqqi nabiyya wa bil risalati najiyya naam ako ngalna ala mi yenci kange kirai kan suganti kange nabi mai law suraita alfan naam wa sumta alfan wa hajjata alfan wa ataqta alfa raqabatin wa qara'ta at-taurata wa injila wa zabura wa furqana wa laqaita al-anbiya kullahum wa ghazawta ma'a kulli nabiyyin ولقيت الله ببغض علي وأولاده المعصومين دخلت النار مع الداخلين فليبلغ شاهد الغائب Allahu akbar bagayo kira kelengani kuma fo cey ko do kira ko aya wala sagina kana ako cema ko wallahi ngal na ala la ce samba kelenge ke seli alai kalo bakele shu hiji shemba kele jomba kele ka woraya turane kala shemba kele tawrata kala shemba kele linjila ni zaburu be shemba kele ganenge nabi nyuma ba kemeni ba mugan nani ina beke jeka baroke ike tuwa beko akata kele ke ka jihadi ke ala nyada kama ako wallahi nimba kele ngele beko fe ni sona ka sa ka ali juguya tu iduskuna ana de masumino ako wallahi ala ti kan nabi man fe baro laje atika qur'ane kala laje atika sambagale ala bato laje abi minaki shori janame kono dombo fe ko munu mi kenaka aya la se mawma munu makene so Allahu akbar abagayo sikatella wallahi shirifu kanunde abbe sikatola koy odo de ni yo soro ya be soro wono tlali la kani jigida foy kan ay foy wallahi ulu de ala ka portu ye nabi ke mi fe ni yo bladoro ina na kugo fe wallahi ibila segi sikatola fe madu dafe wallahi ode kama ala kira talen ko fe fo bi dina kuna mawulo ka wasa yoroshi fush ala kira ka du wallahi keneka odo de ما زال هذا الدين يبقى رحاله بدار رسول الله يوما وحاضرا الله اكبر كم يكون فربي كاسلام يكون كوسا كاجيما فا اما كان دوره على كراكا دوكو تي سيكاتولا ابايو على كان فانو بركه امي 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 ولا امام الحسن نعم مغتو چاما نبي kitabu kono ala kiran nanani munu ye ni qur'an aya sabako fe amangutu la sikatola o dole jume ko hasan arjina funangenu ganyama ko de he Allahu akbar odo ala yo dini chabay mu sikatola kera mutar ni ko ni yara arjina kono ka waki ga do ga fa shifina ka bela jele ka patron anu ka nyamugo ka seidu ko de imam lasani wallahi ana balmake sikatola mamul husain odo anganyamugo wallahi anganyamugo odo koy mutar ala semba do kay we jume nam asaka islamu joli la kishi ka islamu joli la tanga odo dara ko wale bulu wallahi manam na fongo nyongo nana imam hasan nam amma ka joro laje ay ayera kun ka intérêt akelenga nafa ayo de blaka beje nafata Allahu akbar o misaliya bitale de la fulla hara sikatola amutar wallahi mami joli bombe islamu ni nyongo che ale de sona ka jien nam asigiyoro ko aka hake ata wallahi ukera koy sultani ma temina weji me islamiya nyemoya sikatola keneka wallahi ay sultan tolu ni ma chewla no jigini kono doro ibona la ka dina na pew utado wallahi utado sabla umo gena nanai odo abagayo ulu de joli kera ka yiri juso tabina fajirida wallahi badru do e ka la jajma unde bora islamiya kuma bo galeda kira ya dude odo kira ya dudo ulu fadu sikatola wallahi ala ka na fanu barka ami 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 wala ko dima wati koroni gama
cɛ min sɔnna ka diɲɛ a ka hakɛ kɔ a jɔyɔrɔ kɔ yalasa silamɛ jama joli bɔnni kɛ jɔ bɛɛ ni kelenya kɛ na diɲɛ kɔnɔ o kɛra imamul hasani de ye ala k'a kɛ a nafa kama yarabi ala k'an hajuw dilan k'an fori ka bɔ kuma la nin yɔrɔ in na fili minnu mana bɔ a la an karamɔgɔw natɔ don an kɔfɛ u bɛna u latile an ye ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ala k'an nafa n'u barika ye olu kɔni to yan ka mikoro kalifa anw ma o ye u b'a fɛ k'a lajɛ u ye lamɔ minnu kɛ u ye kalan minnu kɛ a bɛ niveau jumɛnw na o y'o dama de ye n'o tɛ olu sigilen ɲɛkɔrɔ o tɛ anw kuma yɔrɔ ye n'i ye nɛgɛsobolila faralen ka don station na a cilen don n'o tɛ o kɛ o t'a ta o kumana fɛ an b'an karamɔgɔw fo bisimila n'i y'olu ka kɛnɛ de ye anw ye kalandenw ye wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallim. أستحيل ذكري قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Alsilamɛw an bɛ ala fo ka ala barika da ka bɛn ni kaloba ye ka bɛn ni donba ye ka bɛn ni mɔgɔba ka kɛnɛ ye bi sɔn na an nisɔndiyalen don an bɛ ala barika da o kɔfɛ an bɛ foli lase an ka ɲɛmɔgɔyasow ma international président Moribo Jallo a n'a ka jama anga wudu nyamaba n'o ye Alhaji Malamin Cham kɛnɛ ka an bɛ a n'a ka jama bɛɛ lajɛlen fo ka foli lase an ka wudu national président ba ma Alhaji Alpha Jallo ani a ka jama bɛɛ lajɛlen o la n'an ma gɛlɛya an bɛ ala ka farida dɔ kɛnɛ kan farda min ni ala ye o fardaya a ka jɔnw kan ni o de ye qul la as'alukum alayhi ajran illa limawaddata fil qurba. Allahu akbar. Alakira ba nɛɛma ni kisiba ye a sɛgɛnna a ɲanina a ye baara kɛ a ye jɔnw kanda k'u bilasira ɲuman kan minnu ye nafa sɔrɔ ni alakira cili ye olu de sera a ma. Minnu ye nafa sɔrɔ ni alakira cili sababu ye olu de farala ɲɔgɔn kan ka s'a ma k'a fɔ i ka cidenya an b'i fɛ ka kado k'i ye ka sara dɔ d'i ma ala ye o jaabi a ka kuranɛba kɔnɔ k'a fɔ ma sara si ɲini aw fɛ aw ka ka ciden sara ni o sara ye a ka ci laseli la nka ye min wajibi ye aw ka o de ye ka kira bɔnaw kana o kanuni kɛnɛ o farida dɔ an bɛ o waliyali kɛnɛ kan n'aw gɛlɛya walanda min ni an karamɔgɔw y'o di an ma yan an bɛ don o kɔnɔ aw ka kalanden don Mamadu Sidiki Sogoko ka bɔ Sikaso Koro Barasi. Min fɔ a ye an wasa o la garibu kumaw don ni ala sɔnna ma ni ale nana a b'a tɔ bɛɛ dalakɛɲɛ n'aw gɛlɛya walanda min b'an bolo o ye an bɛ cɛba min ka kɛnɛ kan ɲɛnamaya kɔnɔ a ye mun kɛ adamaden ye a nɔ de ye o de la ala ko kuranɛ kɔnɔ wa naktubu ma qaddamu wa atharahu
wa ye min kɛ ka bila aw ɲɛ b'o sɛbɛn siga t'o la wa a taara ka nɔ minnu to o nɔ ninnu fana b'o sɛbɛn Allahu akbar o la cɛba min n'an b'a kɛ kɛnɛ kan na a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye mun kɛ o fɔ an ye sugudugu a bɛ ne hakili jigin kitabu dɔ bɛ yen ko al-ilm wal hikma aha a b'a f'i ye ko karamɔgɔ dɔ na a ye tora ka mɔgɔ dɔ de wajibi aha a bɛ kan ka silamɛya mankutu a ye na mais ale bɛ kan ka silamɛya mankutu mɔgɔ min ye o yɛrɛ tɛ silamɛ ye sige Allahu akbar a bɛ k'a fɔ a ye pour que a kanu ka don a la a ka se ka ɲɛbɔ silamɛya fɛ tiɲɛ tuma min ni a ye silamɛya mankutu n'a tilara aha ale cɛ in ye a jaabi n'o de ye min tɛ diinɛ na na a ko karamɔgɔ a ko n y'i ka kuma bɛɛ mɛn aha a ko i ye fɛn min fɔ silamɛya valeur kan a ko n y'a bɛɛ mɛn na a ko nka n karamɔgɔ jaabi min bɛ ne bolo aha o de ye mɛnni o tɛ na i ka diinɛ i y'a ɲɛfɔ ne ye n y'a faamu nka n b'i ka diinɛ lajɛ i jogo la Allahu akbar a sugudugu i ka diinɛ ni n y'a sɔrɔ i jogo la aha ko a bɛ n ka minɛ ka bɔ n b'a minɛ tiɲɛ nka n'i jogo min i ka diinɛ jira n na n b'a bila sige Allahu akbar Hasan na a ye baaraba minnu kɛ aha a ka ɲɛnamaya kɔrɔ na jogoba minnu tun bɛ a la aha o jogobaw ka taa se a yɛrɛ ka zuhudu ma na sɔnna an bɛ datu olu dɔw la Allahu akbar fɔ an ye sugudugu n'a ma gɛlɛya na Hasan alayhi salam aha n'i y'a lajɛ na alakira ba nɛɛma ni kisi b'a ye aha a dora ale ka kalanso de kɔnɔ Allahu akbar ale de ye a lamɔ wallahi Hasan kabini a si san 7 na a ye baya kɛ tiɲɛ a yɛrɛ mɔkɛ bolo wallahi ka sɔrɔ a ma balikuya siga t'o la sugudugu hayatu sahaba bi denmisɛnnin mɔgɔ 7 ko f'i ye na k'u ye baya kɛ ka sɔrɔ u ma balikuya aha Hasan bi a la Allahu akbar kɛnɛ kan mun de la aha ni kuma bɛ kɛ ale kan o fɔ an ye munna ale jogo tɛ anw lakala aha sugudugu o de la ninnu ka ɲɛnamaya aha a dabɔlen don ka anw lakala tiɲɛ pour que an bɛ se ka kisi wallahi Allah sugudugu Hasan alayhi salam na yɛlɛmajigi tun b'a la tiɲɛ o tun b'a la sabali jɔ kun don siga t'o la Hasan alayhi salam aha ni tun ye juguman k'a la a b'i sara ni ɲuman ye Allahu akbar kɛnɛ kan i b'o dɔn sɔrɔ min o fɔ an ye sugudugu i bɛ taa kitabu la kitabu ni o de ye Nuzhatul Majalis wa Muntakhibu Nafais aha a b'a f'i ye ko Hasan ka du ani kiricɛkɛ dɔ ka du tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ na kiricɛkɛ in ka ɲɛgɛn kogo de sɔgɔla ji bɛ jigin Hasan ka so aha mais Hasan a bɛ ji in soli a b'a fili Allahu akbar don dɔ de la kiricɛkɛ muso nana Hasan ka so aha ka n'a sɔrɔ u ka ɲɛgɛn ji faralen don ɲɔgɔn kan Hasan ka so Allahu akbar u bɛ ka ɲɛgɛn ji soli ka bɔ aha muso ko Hasan ma aha a ko o tuma anw ka ɲɛgɛn ji de bɛ jigin aw ka so wa na a ko ɔhɔ aha a ko nin daminɛ kuma mɛnna wa a ko nin daminɛ kuma mɛnna sige a ko mais aw dun m'a fɔ anw ye Allahu a akbar ko ayi ne mɔkɛ ye n kalan min na o de ye ko ka sabali sigi ɲɔgɔnya na Allahu akbar ha ɲana tiɲɛ walasa sigiɲɔgɔn kana nafa sɔrɔ i fɛ i ka sigi la sige kɛnɛ kan o ne mɔkɛ ko n ma na ko husnul jiwar aha yu'ammiru diyar na wa yursi'u al-a'mar Allahu akbar a ko sigiɲɔgɔn ɲumanya a bɛ mɔgɔ ka du jɔ ka d'i ma wa a b'i kɔ barikaya siga t'o la ne mɔkɛ ye n kalan o min na na ne bɛ kan ka o de waleya o de kosɔn ne m'a fɔ aw ye aw ka ɲɛgɛn ji bɛ ka jigin n ka so Allahu akbar kiricɛkɛ muso de taara o la u ka du kɔnɔ ka t'o langari a cɛ ye wallahi cɛ de nana o la a bɛna yafa deli Hasan fɛ Allahu akbar Hasan ko ko nin ma se yafa deli ma koyi sabu ka d'a kan ne mɔkɛ ye n kalan min na nin don tiɲɛ siga t'o la kiricɛkɛ ko Hasan ma alayhi salam a ko i tɛgɛ di ma ni baliya k'i bolo ka don silamɛya la Allahu akbar kɛnɛ kan a y'a tɛgɛ di Hasan ma Hasan y'a tɛgɛ minɛ o kɛra k'a tuubi ka bɔ kiricɛnya na ka don silamɛya na ni mun ye ni jogo ye tiɲɛ siga t'o la
ni sigi ɲɔgɔn ɲumanya ye wallahi o de la i janto sigi la aka kan wallahi mɔgɔ ni mɔgɔ de bɛ mɔgɔya kɛ tiɲɛ wa mɔgɔ tɛ se ka kaari mɔgɔ kɔ ayi o tɛ se ka kɛ wa f'i k'a dɔn mɔgɔ mako jɔ don mɔgɔw la o man kan k'i ka mɔgɔ sɛbɛya don ye ayi o man kan i ni mɔgɔ minnu bɛ sigi la a to i n'u ka mɔgɔ sɛbɛya kɛ ɲɔgɔn fɛ sigi mais kana to i mako ka jɔ u la o ka bɛn i ka mɔgɔ sɛbɛya don ma Allahu akbar siga tɛ nin na mɔgɔ bɛ mɔgɔ la ale t'i wuli mɔgɔ sɛbɛya la fiyewu fo n'a mako jɔra mɔgɔw la wallahi o bɛ dɛ Hasan alayhi salam a ka nin jogoba in kosɔn kiricɛkɛ tuubi la ka bɔ kiricɛnya na sigiɲɔgɔn ɲumanya kama ka don silamɛya la tiɲɛ o kɛra wallahi o y'a fɔlɔ ye o kɛra ne na min tugun Hasan alayhi salam jɔn dɔ tun b'a bolo min b'a ka baganw dɛndɛn o jɔn bɛ yen don dɔ la a ye bagan dɔ bugɔ k'a sen kari Allahu akbar i bɛ kitabu lajɛ aw bɛ ti hawla rasul o don n'i y'o kitabu in lajɛ i b'a sɔrɔ a kɔnɔ siga t'o la a kɛlen ka bagan bugɔ k'a sen kari Hasan ɲɛ dalen a kan a y'a ɲininka a ko mun ye nin sen kari Allahu akbar cɛ ko a ma ko ne de y'a sen kari siga a ko mais i y'a bugɔ k'a sen kari mun na a ko n y'a bugɔ k'a sen kari walasa i ka dimi Allahu akbar walasa i dusu ka kasi walasa i ka dimi Allahu akbar Hasan ko n y'a faamu kosɛbɛ a ko kɔrɔna ko an ma wal kaazimina al-ghayza wal aafina an nas wallahu yuhibbul muhsinin siga Allahu akbar mɔgɔ minnu bɛ dimi gɛlɛ fujuni gɛlɛ kun ka tila ka laban ka yafa ka tila ka laban mɔgɔ minnu y'u to yen ka tila ka laban ka ɲuman k'o ye a ko sisan o kurana aya in o de bɔra ka jɔ sa o de wajibiyara ne kan ne k'o baara Allahu akbar siga t'o la a ko n y'a faamu a ko e ka na yan a ko sisan min bɛ yen n'i y'i ka hɔrɔnya ka bɔ jɔnya na pewu komi i ye kɔfɛ sen kari walasa ne ka dimi a ko n ti dimi a ko wa i yafara i ma wa kɔrɔn bi s'i ma wa i bɔra jɔnya na Hasan tilala ka laban ka bonyaba kɛ cɛ ye k'a labila Allahu akbar a tɛ tɛmɛ o kan sigodogo alisimɛlɛ ni kɛnɛ sigila o cɛbaw tɔgɔ la anw nana wadata yɔrɔ de la o don ka bɛn ni ninnu jogo ye wallahi kɛnɛ kan o de kosɔn Hasan alayhi salam n'i y'a ka fɔnisɛriya ta Hasan ka fɔnisɛriya o se ka fɔ ka ban ayi o se ka fɔ ka ban Hasan y'a ka nafolo bɛɛ lajɛlen tila fandaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a ban o kɛra siɲɛ 3 wallahi kitabu dɔw b'a d'i ma ko siɲɛ 3 dɔw b'a di ko siɲɛ 2 Allahu akbar mais i bɛ kitabu lajɛ n'o ye ali bɛti hawla rasul n'i y'o lajɛ Hasan yɛrɛ u y'a ɲininka a bɛ ɲumanyaba min na ale tun bɛ delikɛla kɔ segin kɔ k'a fɔ ko nin ye dɛsɛbaatɔ ye n'a ɲɛ dara a kan ale se ka to ten f'a ka ɲumanya k'a ye Allahu akbar sogodogo wallahi o yɔrɔ in de la o y'a ɲininka kosɛbɛ walama su'ila alayhi salam ذات مرة لأي شيء لا نراك ترد سائلا الله أكبر أبو حسن مدلا أم باي إتي دين بكلام لسيكي نمو باي دين بريباس نمو باي دين بريباس مدلا إدوك الله أكبر فقال إني لله سائل وفيه راغب وأنا أستحي أن أكون سائلا وأرد سائلا وإن الله تعالى أولني عادة أن يفيد نعمه علي وأردته أن أفيد نعمه على الناس فأخشى إن قطعت العادة أن يمنعني العادة الله أكبر حسنا بوجودي ako ne mɔgɔ de bɛ ala la ne bɛ ala deli wallahi pour que a kan sɔn siga t'o la a ko ne ka baara ye ala deli ye o don koyi wa ala de kanu bɛ ne la wallahi wa ne fɛ waati b'a kan sɔn siga t'o la wa ne bɛ mɔgɔya ka delikɛla kɔsegin sabu ne yɛrɛ ye delikɛla ye ne bɛ min deli o ye mɔgɔw tigɛ ala ye ne tɛ mɔgɔw deli nka ne mɔgɔw tigɛ ala de deli wallahi a sogodogolen tiɲɛ o bɛ mɔgɔw tigɛ ala min ni ne b'o deli n'a ye sɔn n'a ka jɔn nana yɔrɔ la ne fana tɛ se ka mun kɔsegin ayi o tɛ se ka kɛ wallahi a ko ala ye ne laada min laadaya ne ye o de ye
aba kan nema di shuru ne ka wallahi na ya kan nema shuru ne ka ne la dan ni wa kan ne ka na ya kan nema shuru ne ka ne da ala kan nema shuru ala ka jonka Allahu akbar na ne bisira ni ne ye o dili tige ala fana kana na tati sigai Allahu akbar sugudu na mu ya na ni da turan na duro aduna Sharif Usman Madana Haidar di jo inya ko wallahi keneka yecena zurriyatan بعدها من بعد والله سميع عليم جاء سكاتولا بقول كليدو والله جل كليدو ودو مو ورانيونا وكفر بيكلي نيا دنيون إذا صار بيكلي والله أبيكلي شنو اسمه بدنا يقول أبغى يا تيجي مو تيجي علي ودو حسن يركو قال يا تيجي مو تيجي علي الله أكبر حسن كو nale de batoy ale ba deme mona sabu ne ala ya so ale fana ala ka jonso nale ma ala ka jonso ne ala ya tatige ale la fa bi sira unye Allahu akbar sikatola asrugo السيد الشريف عثمان مدن هيدرا الله ودو بسمو بين كنو نعم على مساء على مساء كم هو صوت والله ودو وي كلا الله نعم ko ko wandai no ni ta no fe da ma ko konna da ya amma do ne ko go fobbi mo ni da mo so te ga udi kacha Allahu akbar sikatola wallahi seko sikatola mudama ni cheba ni da bigi kam as-sayyid al-sharif Usman Madana Haidra wallahi wudu ale jogo ta jogo fe ayata amoke wudu goyi wallahi sikatola wudu ko so ame kene mi ka ame foli la se amon so wallahi amon so nani bala gile ko ni kene nu la galila musaba min gi dola na ala de mashita akede sikatola wallahi adu munasi na ni bele ni nu ga bangeli kam ka se ka musa jeke ka nyanga rike miskino farandar yatimedio butela bidi kata se magini ga hali moto ma bani bedi de se ba to ma mundama kira sumo Allahu akbar wudu kanu anu vadani jirani kam je sikatola asgodugo hasan na niye aka jogo barwe wudu jogo bami ni anganga kota anofe sikatola wallahi namdere namore hasan alayhi salam ni ya ka jogo bawu lage albi na ibn asura yere majigi fi hasan jowi Allahu akbar sikatola ni yere majigi mo ma je na fatika ni ma yala ai wallahi ko no ma ko koti wudu ako sabali na ani yere majigi fendula do ni bi jo ko ta je kono ya nga sabali baliya ani yere bonya o de kesrabiye abi jonji bi je kono ya ki do ya ki la fo asfala safilina je sikatola asgodugo sabali mo ma je na fatika ni ma yala ai foi tala yere majigi mo ma je here chama bita kinda je sikatola o de hasan alayhi salam a jogo do ku yere majigi wudu wallahi hasan do na ni ko da kele mi fiye adam be de hawla rasul wudu ni o lage hasan do la be katime faranga do kref wallahi mu be ka guru ko chama faranyonga guru ko chama ko faranyonga usiki me ko kola o bala ka Allahu akbar hasan tilatala na o pama ko kira mo e na la dumini ke Allahu akbar hasan geralawla na faruka kasbe o guru ko guru krefe ka do chama ka du ujara ka du ko siga Allahu akbar mubam yere majigi wudu yere majigi wallahi sugodugo ma be ni klakara na ayu invité akaso wallahi usela akaso atara dumuni nyuma chama duma mana da no klara dumuni na aklara kallaba kanna fulo chama duma ani kata se son vengeroma ni mushitikili Allahu akbar sugodugo o ka ma biye ni beke mo kam ako aw ma me ala ko korna ko ne mo ka ka hakala wa innaka la ala khulqin azim je sikatola cire da muhammad ibi jogo baka wallahi wannan mo kai ne da wani jogo ni wudu wallahi Allah na yin mu wala na Allah mu ko mara Allah na yin mu wala Allah na yin mu ne mu ka ko ne o de jira na mu kai da jogo baka Allahu akbar sikatola sugodugo fandan ni
olu yɛrɛ ka yecogo la nin don in na olu bila la valeur la Allahu akbar godo n'an gɛlɛya ka bɛn n'o ye Hasan a ka zuhudu sira kan n'i y'a lajɛ dɔw donna Hasan a ye wajuli ba kɛ wajuli in kɔnɔna na min kɛra sababu ye ka ɲɛw bila ji bɔli la Allahu akbar wala ni kuma bɔra daɲuman dusukun ɲuman na a bɛ kɛ sababu ye a bɛ ɲɛ dɔ bila ka ji bɔ tiɲɛ siga t'o la sogodogo o de kosɔn alu bɛ kɛ hawla rasul n'i y'o lajɛ Hasan ka wajibi a b'o d'i ma o wajibi ninnu kɔnɔna na a wɔɔrɔnan n'i sera yen i b'a sɔrɔ yen ko maw'izatu as-sadisatu maw'izatu jami'atu wajibi min bi fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Hasan ko cogo di a ko yabna Adam if'an maharimillah ta'ala a ko he adamaden i yɛrɛ minɛ ka bɔ Ala ka haramu ma Allahu akbar siga t'o la takuna abidan n'o kɛra i bɛ kɛ Ala jɔn ye siga t'o la wallahi mɔgɔ tɛ se ka Ala jɔnya sɔrɔ fiye ka sɔrɔ i bɛ haramu na ayi o kuma t'a la pour que i ka se ka Ala jɔnya sɔrɔ f'a k'a sɔrɔ i yɛrɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ haramu kɛlen tiɲɛ siga t'o la wallahi a ye o fara a kan a ko warda bima kasaba Allahu laka takunu ganiyan wa ahsin jiwara man jawaraka takunu musliman wa sahib nasa bimithli ma tuhibbu an yusahibuka bihi takuna adilan Allahu akbar subhanahu innahu kana bayna yadaykum aqwamun يجمعون كثيرا ويقولون مشددا ويعملون بعيدا أصبح جمعهم غورا وعملهم غرورا ومساكنهم قبورا يا ابن آدم لم تزل في حكم عمرك منذ سكت من بطن أمك الله أكبر سبحانه فقص مما في يديك لما يديك فإن المؤمن يتزوج والكافر يتمتع الله أكبر سبحانه أصلا كنت تقولي والله أقول على الجوع أقول جاني على كتلاني والله على كتلاني منكي إدار سجلا جاني أولي سكتنا والله أقول نو كرا يبقى سيتيجي والله أسودو ماشي ما كان نتبعي kakila ka laban ka kɛ setigi ye tiɲɛ siga t'o la maa o maa kaare la i bɛ lafiya siga t'o la nka maa o maa kɛra nataba ye don o don i bɛ bɛn mɔni ko la Allahu akbar siga tɛ nin na sogodogo a ko cogo di a ko sigiɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛ wa ahsan jiwara man jawaraka Allahu akbar a ko ni ni maa o maa bɛ sigi la jija i ka sigiɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛ n'a ye siga Allahu akbar takun musliman a ko n'o kɛra i bɛ kɛ silamɛ ye wallahi kɛnɛ kan maa o maa kɛra sigiɲɔgɔn jugu ye i tɛ se ka kɛ silamɛ ɲuman ye ayi o kuma t'a la maa o maa kɛra sigiɲɔgɔn jugu ye i tɛ kisi ayi o kuma t'a la lakira ko nɛɛma ni kisi ba ye a ko jibira ma wuli a b'a le ladi ni sigiɲɔgɔnya ye Allahu a b'a ladi a b'a ladi f'a nana jigin ale kɔnɔ o kuma ko ni mɔgɔ sara i sigiɲɔgɔn b'i tiɲɛ ta o Allahu akbar sogodogo n'an gɛlɛya waati sera a sera kuma kuncɛ kuma na alakira ko nɛɛma ni kisi ba ye a ko jubila ni kulu ala hubbi man ahsana ilayha wa hubbi man asaa ilayha a ko dusukun yɛrɛ ka laada ni dusukun dancogo de ye mɔgɔ min mana ɲuman kɛ a ye a b'o tigi kanu nka maa o maa mana juguman k'a la a tɛ k'o tigi fɛ Allahu akbar o de la ni sigi fɛn ninnu ni olu fɛ wallahi ko mɔgɔ t'a dɔn k'a fɔ cogo min siga t'o la hali ni dɔw y'u kala fili dusukun b'u fɛ wallahi kɛnɛ o la an bɛ ala deli ala de ye ɲɛna jira an na san caman bɛ ala bolo ala k'o jira amin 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 sogodogo an karamɔgɔ n'a ka denbaya ala k'u kisi amin ya rabbi jamana ala k'a basigi jamana ala k'a bɔ bolo ala k'a kanu ka kɔrɔla bonya wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. sogodogo من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين آمين آمين وبعد
السلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمين. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إدراك. الحمد لله بعرفه. كعرف من دقى على بركة. كصلى على محمد صلى الله عليه وسلم. سليم. كصلي أصول سلمك. كصلى كسابا يومك. الله أكبر. كما فلي يسي. نعم. نبغى ربنا. ويلمنا. مغفلا فيني يرفعك. أن من ما كان يسوع وكذا. نعم. أنا فلي بأبي سبب باتكبروا. سمعك منو. سمعك منو. الله أكبر. سمعك ترى. نعم. كده. كان يسيجوني كنينكا. الله أكبر. كنين نفرد. نعم. نيسي جراك يلي كولي. همين من ميلا. نعم. وجرا الله. الله أكبر. وجه. على كل يدو من كان لله كان له. الله أكبر. إدراك. نمو براك على. كنا سكر فير على باكير. الله أكبر. وجه. أنا كنا من كسونا. ولا من دون كنا. الله أكبر. دو. أنا ليدو دفعني كنا. أنا ودي فوالي من كنا نلوكا. نعم. فوتي فوالي. الله أكبر. دو. أنا ليدو دفع كنا دكا. ليدو مي أنا كلا من أنفه. يانا كفاتو. الله أكبر. أنا ليدو دفع كنا. نعم. كرمي على من أنفه قرآن كنا. أكو كلا أفو أني. نعم. كواتي سرد مكليني. أكا كلا أفو. الله أكبر. كومي. أكا جرتو أسوم قول. الله أكبر. قرآن من دفع. سكتلا. ولا أو نيني. أنفلا أو كنا دوري كنا. قرآن كو أنا أنجل دو كلا سوم قول. الله أكبر. نو فورا. سيلي يا ما فردا تقولنا. ولا تقول فما يا ما فرداتي. وكيف كلا رسول الله عليه وسلم. الإسلام فرعونك. نعم. أقول ما أقول بتاعك فنبلي بلي بفلا توعقلو. كم كلين كربو كلي. الله أكبر. أقول بتاعك على كقرآن توعقلو. نما بلا. نعم. أتفلي. سجي. أقول كفر. بتاعك نسمع توعقلو. الله أكبر. أيها جنتو كلا بورنا. الله أكبر. كلا كما ينيني. متى كان يفهم في القرآن أن نسمعه. الله أكبر. كوكو فلات فرافيو. فوق الجنة كمان. سجي. ولا. ni an nana sigi o kɛnɛ kan kira ye min ɲini o don a ma kɛ anw ɲɛna nka komi an tugura o kira kɔ a bɛ wajibiya kan a ye min ɲini an b'a jira a la a ma kɛ anw ɲɛna dɛ nka an b'a la an b'a kan an b'a kan seko bɛɛ la se min b'a ye ni min ka waati min sera ka silamɛw hakili jigin o la u ka don u ka kira ka karisa ka nin waati ɲɛni o dama tɛ u ye baara minnu kɛ k'o baara ɲumanw yira an ka se k'u ladege tari an ka kunnanja sɔrɔ parce que an bɛ cogo min na adamaden bɛɛ ka kan k'i da k'i miiri ko in bɛ ban de pewu pewu. Ah oui, an ti to yan. Bani de b'a ɲɛfɛ. Mais kuma jumɛn don? Bilikan bɔli kɔni don i ti mɛn ka taa bilikan o i b'i jɔ. Siga t'o la, a bɛ kɛ. O kuma na an bɛ ka balo an kun fɛ de. I bɛ sa tuma jumɛn? Ala de b'a dɔn.
denmisɛnninya ti saya la ayi mɔgɔkɔrɔbaya ti saya la Allahu akbar mais bali bɛ yen siga t'o la kodɔnna ye jɔnni naam min ye a ka sini labɛn bi o don Allahu akbar o la an bɛ kan ka kɛ kodɔnna ye mɔgɔw b'a hinɛ minɛ ka gɛrɛ an na tiɲɛ mɔgɔw bi i sago fɔ hali bi ni jɔyɔrɔ b'i la Allahu akbar mais naam ni mɔgɔ sera se cogo dɔ la n'ala ma far'i kan hali i ye den minnu wolo u bɛ sɛgɛn Allahu akbar an kɛ banabaatɔ ni waati dɔw sera n'i ma taa joona n'ala ma far'i kan n'i ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ tigɛ maa caman na dɛ sigi awi Allahu akbar adra i b'a dɔn o don ko mɔgɔ y'i yɛrɛ de Allahu akbar y'a fɔ mankɛnɛ n degunnen don i kanuɲɔgɔn b'i hinɛ minɛ u bɛ gɛrɛ i la sigi mais dimi min b'i kan a tilalen tɛ dɛ ayi a b'i kelen de la Allahu akbar o ye tiɲɛ adra wa n'i sera fana kana ɲininkali kɛ ko i salen kɔ k'a kɛra de dɛ mɔgɔw salen kɔ i y'a ye cogo min na dɛ n'i yɛrɛ sara a bɛ kɛ ten de sigi Allahu akbar adra ayi waatinin dama don sigi ni ɲɛji damadɔ bɔra jɛnajɛkɛyɔrɔ yɛrɛ la i bɛ barokɛkanw mɛn ka yɛlɛkanw mɛn tiɲɛ i b'a dɔn ko mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye Allahu akbar o ye tiɲɛ n'a ka di ala ta kɛ n'a man di a to yen sigi nka i bɛ ala sɔrɔ i kelen pewu et puis jigitigɛ min don ani jigitigɛ si tɛ kelen ye ayi u tɛ kelen ye adra parce que ni tɔɔrɔ ye somɔgɔ sɔrɔ denw bɛ na u bɛ na défenseurs bɛ na Tiɲɛ. kanuɲɔgɔnw bɛ na n b'i fɛw bɛ na mais ni saya y'i sɔrɔ ala ka wele olu bɛ ɲɔgɔn ɲininka de an b'a sama ka bɔ kuma jumɛn sigi Allahu akbar n'a fɔra karisa banna alo karisa banna awo an ye banni mɛ jɛnajɛ ye waati jumɛn i bɛ jɛnajɛ kɔrɔ dɔn an b'a ta ka bɔ a ka so kuma jumɛn sigi Allahu akbar non i bɛ taa dɛ bi taa kosɔn cɛkɔrɔ Allahu akbar kodɔnna nin kan ka to kodɔnna kɔnɔ kɔ tiɲɛ i yɛrɛ ye mɔgɔw don wa u b'i yɛrɛ don Allahu akbar o bɛ kɛ ɔ kumana mun bɛ yen sisan labɛn kɛ i ka sini dilanni kama Allahu akbar o ye tiɲɛ a man gɛlɛn koyi Ayi. silamɛya de ka nɔgɔ diinɛ bɛɛ ye Allahu akbar sira nɔgɔ maa da tiɲɛ adra sira ala ye mɔgɔw gasi sigi i ka tɔɔrɔ kana mɔgɔ sɔrɔ Allahu akbar sigi a banna koyi ala ye farida minnu d'i ma i ka su ni seli ni jaga ni hiji ni o se kɛr'i ye i b'o kɛ Allahu akbar n'o ye jaga ni hiji ye sinon su ni seli seli ye baara ye Tiɲɛ. mais su ye kalo kelen de ye san kɔnɔ siga t'o la n'o fana se kɛr'i ye de don Allahu akbar hali n'o b'i degun sariya ye bɔdaw d'i ma o fana na tiɲɛ silamɛya man gɛlɛn ayi a man gɛlɛn adra mɔgɔw gasi sigi dɔrɔn i ka tɔɔrɔ kana se mɔgɔ ma Allahu akbar lahara a bɛna ye Sigi. n'i ye gɛlɛya ye yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ dɔ ni dɔ cɛ don mais i b'a sɔrɔ a ka gɛlɛn silamɛ ni ala cɛ ko gɛlɛya bɛ kɛ o ka gɛlɛn sigi ɛlɛgafu Allahu akbar o ye tiɲɛ ala ye yafa masa de ye Tiɲɛ. rahima a bɛ hinɛ Allahu akbar mais jɔn n'a jɔɲɔ cɛ o b'i susi sigi kira somɔgɔ ninnu u sɛgɛnna Allahu akbar u seginna kira ye nin ɲiniw fɛ silamɛw fɛ mais kira fatulen kɔ naam kira ye mɔgɔ 5 sɔrɔ mɔgɔ 4 de don birifini kɔrɔ a yɛrɛ y'a 5nan ye Allahu akbar birifini dɔ tun b'a bolo a sigilen bɛ Seydina Ali nana a ko o ma k'o kana a sigi o nana a sigi Allahu akbar a yɛrɛ denmuso Fatima Zahara o nana o ye Seydina Ali muso ye tiɲɛ a k'o kana a sigi o y'a sigi Allahu akbar Hasan nana naamu Huseini nana mɔgɔ dafara 4 na siga t'a la a ko a y'a sigi o mɔgɔ 4 y'i sigi ale yɛrɛ nan'i sigi u kɛrɛfɛ ka kɛ 5 ye sigi ka sɔrɔ k'a ka birifini ta sisan k'a biri u bɛɛ kan ko ala ne somɔgɔw filɛ Allahu akbar
ala ni somɔgɔw filɛ Allahu akbar. o yɔrɔ bɛ ala jiginna ka layidu ta kira ye ko i somɔgɔ ninnu n b'u saniya Sigi. n b'u saniya Allahu a akbar. bɛ fɔ fɛn min ma lebu a ti ninnu sɔrɔ Ayi. n b'u ko k'u jɛ ka bɔ jurumu na Sigi. Aydra. Allahu akbar. kira ye ni mɔgɔ naani min don birifini kɔrɔ ka tila k'u kalifa ko silamɛw k'u kɔlɔsi ale kɔfɛ k'ale ka waati man jan ko mɛ k'u janto nin den ninnu na Sigi. an karamɔgɔ a kelen tɛ yen n'u m'a faga Allahu akbar. u y'a bɛɛ faga a bɛɛ fagara Allahu akbar. Sigi. fatima zahara u ko dusukasi y'a faga Allahu akbar. o y'a fɔcogo dɔ ye fɔcogo wɛrɛ b'a la u ko a fagara de mɛ an kɔni bɛ min dɔn a tɔɔrɔ la Allahu akbar. Sigatula. kira denmuso a tɔɔrɔ la Allahu akbar. o den hasan an b'o de ka kɛnɛ kan Cɛ. el hasan u y'a empoisonné siɲɛ caman Sigi. ala y'a kisi Allahu akbar. mɛ a ka pɔsɔni laban a fɔra ka a kɔnɔminɛnw bɔ kɛnɛ kan n'o y'a biɲɛ ye kitabu ka fɔcogo la Allahu akbar. Aydra. ko a yɛrɛ dara la ko a ti bɔ nin Allahu akbar. el hasan Allahu akbar. mɛ hasan silamɛya kɔnɔ n bɛ fɛ ka min f'u ye setani bɛ se mɔgɔw la Bɛ kɛ. o de la ala ko an ka tana ɲini ka bɔ a tɔɔrɔ ma Allahu akbar. setani bɛ se mɔgɔw la Siga t'a la. adamadenw fana isma an ka yecogo la nabi ɲumanw ni kiraw olu de ye maasumu ye Cɛ. ani kira ye minnu don a ka fini kɔrɔ ni ala ko n b'a saniya Cɛ. an ti siga olu ka maasumuya la Ayi. Siga t'o la. k'a fɔ isma b'olu kan Allahu akbar. an ti siga fiyewu isma de kɔrɔ ye ala b'u tanga u ti kojugu kɛ Cɛ. Aydra. a bɛ faamu A faamulen don. o sira kan el hasan ale de kɛra mɔgɔ ye kira tun b'a u wele de ko a denw Allahu a tun akbar. t'a fɔ a mɔdenw Ayi. a b'u bɛɛ wele de ko n denw Cɛ. el hasan kɛlɛ kɛra kira taalen kɔ minnu ka kodɔn ka bon u kɛra sababu jugu ye ka silamɛw bila ɲɔgɔn na Allahu akbar. an bɛ to ka nin fɔ ye parce que kuma dɔw la a bɛ kunfinw kamana gan Wallahi. ou bien mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka recherche kɛ silamɛya kɔnɔ ka silamɛya ɲɛdɔn a b'u kamana gan Cɛ. mais nin sera ka kɛ cogo di Sigi. ka sɔrɔ alakira yɛrɛ minnu ye kira ye olu sera ka kɔ don ɲɔgɔn ma cogo di Allahu akbar. fo ka taa joliw bɔn maa min sara la maa 100 jate de don Sigi. bolisɔnna kelen t'a la a bɛɛ ye selilaw dama ye selila contre selila Allahu akbar. Aydra. a bɛ mɔgɔw kamana gan Siga t'o la, nin sera ka Bukɛ. kɛ cogo di Allahu akbar. c'est très simple makan arabu modèle minnu kun don a mɔgɔ kalannen kun ka dɔgɔ Allahu akbar. u ka baara fanba ye bagangɛn de Cɛ. ani voyage misɛnninw rihilata sitayi wa sayif kurusiw kun b'o voyage kɛ ka taa minɛnw ta ka na n'a ye ka taa minɛnw feere Cɛ. mais alakira nana kisi nɛɛma b'a ma silamɛya nana mɔgɔ dɔw de don diinɛ kɔnɔ u tɛ diinɛ yɛrɛ fɛ u tɛ ala fɛ Sigi. mais u obligelen don ka kɛ silamɛ ye Cɛ. tariw na se ka fɛrɛ sigi la Allahu akbar. Aydra. mais mɔgɔ kalannenw don yahudiyaw b'a la Cɛ. nasaraw b'a la masakɛ den wɛrɛw b'a la kodɔnna caman de tun b'a la Cɛ. bɛɛ tun bɛ taa ta ɲini Maka ni Madinɛ yɔrɔ ninnu de la Allahu akbar. u donna diinɛ na ka sɔrɔ a man d'u ye Allahu akbar. alors u ye fɛɛrɛ jugu bɛɛ tigɛ silamɛya kɔnɔ u bɛ se k'a bi cogo min Allahu akbar.
jugu ka fɛɛrɛ fɔlɔ ye a k'a ka jama fara ni jama kɔdonna ɲɔgɔn ma dɔrɔn o y'a kelen ye jugu sago ye a binna a binna siga t'a la o dalen bɛ surakaw fɛ o de ye diɲɛ yɛrɛ sigilen bɛ dalenba min kan farik tasut ko n'i bɛ fɛ ka s'i juguw la k'i k'u yɛrɛ bila ɲɔgɔn na fɔlɔ k'i bɛ fɛn u ma a y'a lajɛ an yɛrɛ y'o y'an kɛrɛfɛ yan ma mɛn o tubabu bi se farafinna yan don min na jango anw ka fan fɛ a ye ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ Dakar Senegal Senegal ye tubabu kunbɛn ni kunbɛn cogo bɛɛ ye tubabu ma se ka don alors u nana fɛɛrɛ jumɛn tigɛ o jamana ninnu na u nana u yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na u yɛrɛ dama kelen k'u kari ɲɔgɔn kan tuma min na mugu ni kisɛ la tubabu sɔrɔla ka cun u kan o de la u sera ka se yan fana wa o taabolo kelen o kelen de bɛ baara kɛ don o don n'i bɛ fɛ ka se mɔgɔw la o fara comme saya caya silamɛw ka fɔɲɔgɔnya la nin Hasanu min tɔgɔ fɔtɔ filɛ a fa Seydina Ali a b'o faga cogo dɔn parce que kira ma dogo Seydina Ali la Seydina Ali nana fo don dɔ la a nana fo a bɛna kɛ den don a denmuso Fatima cɛ don cɛ min don fana ale ka baburu o de ye silamɛya ju jɔ ni Ala ka diɲɛ ye a nana kira fo don dɔ la kira y'a bisimila k'a filɛ kira kasira a ko kira ma ko mun bɛ yen a ko fosi a ko n t'i lada ye mun bɛ yen a ko juguman tɛ a ko ala ye garisɛgɛ seri suya de la a ko n bɛ min f'u ye i ti sa fiyewu n'i kunkolo joli ma i b'o ji in bilen Seydina Ali ko a ma ko o b'a sɔrɔ n bɛ ala fɛ kɔni kira ko ɔhɔ o b'a sɔrɔ ala yɛrɛ b'i fɛ anw ka amin anw ka faamu bɛɛ la an kɔni m'a mɛn fiyewu kira ka kuma na ko kira ko karisa bi ala fɛ wa ala yɛrɛ b'a fɛ ne ka n m'a fɔ a tɛ yen ne ka dɔnda danna Seydina Ali de la don min na Kayibara gɛlɛyara ni min taara sebiko la ni min nɔmɛna ka bila kɛlɛ kunna sebi kɛ o gurupu la laban jigi tigɛlen nana kira ko sini n bɛna darapo di cɛ dɔ ma n ka bamuru in n bɛna n ka bamuru di cɛ dɔ ma sini a ti boli o jati tigɛ a ti se k'a kɔ n'o taara o bɛ se wa o bɛ ala fɛ ala yɛrɛ b'o fɛ o yɔrɔ la saaba bɛɛ sira ɲɛna ko sini ko kira ka bamuru bɛna di cɛ dɔ de ma min bɛ ala fɛ wa ala yɛrɛ b'a fɛ bɛɛ bɛ fɛ a ka k'i ye an karamɔgɔ fajiri selila bɛɛ nana munumunu kira ka da la u bɛ kɛlɛ daga de la bɛɛ nana peut-être a bɛ kɛ ne ye peut-être a bɛ kɛ ne ye u bɛ munumunu na kira bɔra ka na kisi nɛɛma b'a ma kira ye cɛw filɛ ka cɛw filɛ a mago bɛ min na ko n'i ye ɲɛ munumunutɔ ye k'a bɛ jigin ɲini de n'o tɛ a bɛ si mɔgɔ fɔlɔ min ma o ye mɔgɔ ye i y'a b'o la k'a kɛ tan i mago bɛ dɔ de la cɛ bɔr ala ka n'an jigi tigɛ Amin, amin, ala sɔn.
kira y'a ɲɛ munumunu k'a ɲɛ munumunu ka cɛw ye a ko ali bɛ min Allahu akbar o ko ali mana ko ɲɛdimi cunnen don a kan ko a ɲɛ tɛ se ka dayɛlɛ Allahu akbar kira ko a y'a tɛgɛ minɛ ka na Allahu akbar u nana ni Sidina Ali ye Sidina Ali gɛrɛla kira la sallallahu alaihi wa sallam kira y'a bolo kɛ ka Sidina Ali ɲɛ salo ko filɛli kɛ من الفرس من المؤمن من الناصر من الكافي من الهادي واحد لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا علي يا نيله علي يركب برولا ani minnu y'a ye ko fo ka taa sa ɲɛma dimi o kɔ a t'a dimi kira y'a ka bamuru sama ka bɔ a y'a di Sidina Ali ma Allahu akbar n ka kuma ti nin kuma in kan n ka kuma bi Hasani de kan mais n bɛ fɛ ka min f'u ye Hasani fa de ye Sidina Ali ye a ba ye Fatimatu Zaharawi ye Allahu akbar o don kira ko Sidina Ali ma i ti sa ten dɛ i kunkolo joli b'i boji bilen Allahu akbar kɔrɔ o b'i faga de Allahu akbar o don u ye Sidina Ali mun faga Allahu akbar Sidina Ali bɔra fajiri fɛ a bɛna mɔgɔw seli misiri la de la ne b'a fɔ ye seli tɛ silamɛya ye i y'a fɔ Allahu akbar seli tɛ silamɛya ye Allahu akbar i y'a fɔ seli bɛ silamɛya de kɔnɔ a kɛbaa ɲuman fɛ a kɛbaa ɲuman fɛ Allahu akbar o don mun kɛra cɛ dɔ nana nafigi don ka seli daminɛ ka mɔgɔw tromper a bɛna ni arranger ye na a bɛ seli ka seli fo ka arranger fɔlɔ sɔrɔ Allahu akbar a mago bɛ Sidina Ali la o b'a sɔrɔ latigɛ sera ka ban Ala ka waati sera ajira ni latigɛ nana dɔrɔn ko dɔw ɲɛ bɛ fiyɛ o bɛ fiyɛ Allahu akbar mais ni latigɛ in ma cun a tigiw k'a fɔr'u ye ka kɔn an ye Allahu akbar sabu Sidina Ali bɔra ka so min kɛ u ko tɔmɔnɔ de y'a ɲɛma tigɛ u ka kule Allahu akbar min b'a bilasira ko ko a ko nin ye mun ye a ko foyi tɛ a ko i ka cɛ ka waati de sera sigi a bani Allahu akbar a nana misiri kɔnɔ ko a bɛ seli daminɛ ni mɔgɔ ye kafiri bamuru minnen don wazɔn n'a ye joli bɔ i la i t'i balo Allahu akbar kafiriw dɛsɛra cɛ min na kɛlɛ kɛnɛ kan nafigi nana gosi ni bamuru ye a kunkolo la fajiri fɛ ko a bɛ seli ni mɔgɔ ye Allahu akbar Abdurrahman bin Muljim wali ko ten Allahu akbar a faamuna a faamulen don mais kabako ye mun ye Sidina Ali bɛ nin degunba in kɔnɔ a ko a denw ma a ko ci bɛ Ala bolo ni n sara ne joli ye aw de ta ye siga t'o la nka nin balo la n joli ye n yɛrɛ ta ye nka n bɛ min gɛlɛya aw ma min y'aw fa mɔgɔ a ma dɔwɛrɛ k'aw fa la bamuru ɲɛ kelen ma n'a ma se ka yafa a ma a kana tɛmɛ o kan bamuru ɲɛ kelen ye ayi an tɛ kelen ye o to yen a degunnen don docteur bɛ ka k'a lajɛ docteur yɛrɛ bɔra ka kuma min fɔ a ka denbaya ye a ko ko nin ye waati selen ye dɛ Allahu akbar ko an ye kunkolo in gosira cogo min na ko fura foyi t'a la tuguni Allahu akbar o kɔfɛ a ye denw wele ko cɛ in ye dumuni kɛ wa f'u ka dumuni ɲini ka d'a ma ni ji Allahu akbar Allahu akbar ajira an ka kuma tɛ nin yɔrɔ in yɛrɛ si kan n bɛ fɛ dɔrɔn ka fɛn dɔ de fɔ nin kɛra fitinɛ de kɔnɔ mɔgɔ dama min ni tora nin fitinɛ in kɔnɔ f'u ye
aka mɔgɔ fagala ninnu tɔgɔ ye di mercenaires labɛn u ka se n'ali faga ni faga cogo in na ani cɛ o cɛ jɛra ala y'a si la ani cɛ o cɛ jɔra kɛlɛ la ala y'a si la u y'a dɔn maa tɛ se ka jɔ a fɛ o la u ye mercenaires de ɲini sisan minnu bɛ se k'a faga n'u yɛrɛ jɛnnen don ni kɔ ala ka don an n'u cɛ ami ala sɔn waraba binna tan de fitinɛ bi sen na u ko sisan Sidina Ali kɔni fatura Hassan e min y'a denkɛ fɔlɔ ye an y'i nommé a nɔ na an bɛɛ bɛ sa i nɔfɛ an m'i fa janfa wa an t'i yɛrɛ janfa an filɛ o Hassan de ka kɛnɛ kan mais kɛlɛ wɛrɛ y'i labɛn n'o ye Muawiyata n'a ka mɔgɔw ye k'u ɲɛsin El Hassan ma ko n'u bɛna kasara tuguni ɲɛmɔgɔya nɔfɛ Hassan ko a ka mɔgɔw ma k'u ka sabali ko joli bɔnta cayara ko ni dɔwɛrɛ tɛ ɲɛmɔgɔya kɔ ko k'a to Muawiyata bolo silamɛw joli ka kɔlɔsi mɔgɔw minnu sera a bolo o bɛ se ka kɛ cogo di an bɛ se ka jɛ n'o ye ka mɔgɔw to jamana kunna minnu mangana aw minnu bɔra kira la ka aw to yen ko la ko anw minnu bɔra kira la anw k'an ka kira de ladege ni ninnu k'u t'a to anw k'an k'a to mɔgɔw joli ka kisi ale de ye suluhu na k'u ka sabali ka bamuru bila u kana kɛlɛ kɛ ni silamɛya ɲɛmɔgɔya don ale jɛra El Hassan bi Mali b'o sira kan o sira ɲuman kan bɛn ani kelenya nin kɛnɛ in kan an bɛ an ka foli bila Usmanu Salihu ma ani sunamɔgɔ bɛɛ Mali kɔnɔ an y'a kanu Shetani ye aw sɔrɔ o tɛ baasi ye n donna kojugu kɔnɔ o tɛ baasi ye nka ne t'i bɔ bilen ala baden b'i la an y'a ɲini Mali silamɛ bɛɛ fɛ tiɲɛnikɛla minnu bɛ sen kɔrɔ an k'an sen da u tɔ kan an k'a lajɛ k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma min tɛmɛna bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ala ka diinɛ in an k'a minɛ ni cɛ kelen ka minɛ cogo ye k'a s'a seyɔrɔ la an ka ɲɛnɛmaya waatinin kɔnɔ an bi Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo an bi segin ka an ka tasawufu mɔgɔw fo an karamɔgɔ nin kɛnɛ in kan an bɛ Yakubu Dukure fo an b'a den fo u ye baara k'a la bɛɛ ko nin y'i kungo de ye an sera dɔnniba fɛn o fɛn ma Mali kɔnɔ Bamakɔ yan bɛɛ ko nin y'anw kungo de ye an b'a la wa an b'a kɛ an seko la ala ɲɛkɔrɔ Mali silamɛw ka bɛn an b'a kɛ ni min bɛ bunu o bɛ bunu mɛ an b'a kɛ a bɛɛ ko tɛ a bɛɛ walahi an ma maa kelen sɔrɔ ko an tulo donn'o kumakan na k'o ko ayi wa bɛɛ y'a yira o déclaration kɛra bi bi ye don jumɛn le 3e mois 2026 o déclaration kɛra bi tarata in na o la an bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw fo an bɛ an ka sunnamɔgɔw fo ne ni e ti taabolo kelen na kabini ala ka diɲɛ da ni kira taara sallallahu alaihi wasallam silamɛw ma ɲɔgɔn faamu kiiri dɔw la ani ko dɔw kɛcogo
de la fɔra maliki ka sira abu hanifata ka sira shafiu ka sira ahmad bin hanbal ka sira ani a tɔgɔ ye di tasayuku mɔgɔw ka sira o tasayuku fɛngɛ kelen kɔnɔ tasayuku kɔnɔ taasira camanba de b'a la siga t'a la Allahu akbar suna yɛrɛ kɔnɔ taasira camanba de b'a la o b'a la an yɛrɛ ka tasawufu kɔnɔ taasira camanba de b'a la mais taasira kelen t'a la min b'i bila ka maa wɛrɛ ka bonya tiɲɛ fo n'i bɔra silamɛya la ni hasidiya y'i labɔ Allahu akbar idra alors bɛn kɛra min kan i ka wajuli kɛ i ka kutuba kɛ ala ta bɛ fɔ i fɛ cogo min na ni ala ɲini don a fɔ nka n'i y'i ka sira bila ka sira wɛrɛ minɛ min tɛ ala ka diinɛ lase cogo ɲuman ye i kelen kungo y'i ta ye i kɛra sunamɔgɔ ye kelen b'a ta i kɛra sufi mɔgɔ ye kelen b'a ta i kɛra sira o sira mɔgɔ ye kelen bi jɔ a kɔrɔ. siga t'o la alors mali bamako silamɛ bɛɛ bɛnna nin kan k'o déclaration kɛ bi. Allahu akbar a ti dan bamako mali bɛɛ bɛna kɛ ten k'a bɔ minnu bɛ balo yɔrɔ ɲini Allahu akbar balo yɔrɔ ɲini kama k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na o bi jɔ. Allahu akbar o bi jɔ Allahu akbar bɛɛ b'i ta lase a lase cogo la o bi kɛ bi m'an bilo la o ayi bi b'an bilo la siga t'o la sunamɔgɔw b'a lase u b'anw kɛ don ko mɔlidu man ɲi Allahu akbar n'an n'u ye ɲɔgɔn ye an b'u gosi minɛ siga n ko warinin bi ci yɛrɛ ma ka bɔ yɔrɔ dɔ la siga t'o la an b'a bɛɛ kɛ yɛlɛ ye o bɛ kɛ walahi an b'a bɛɛ kɛ yɛlɛ ye Allahu akbar mais sisan de an kamana gana mun de kɛra mun donna silamɛw la mun ko mun bɔra min Allahu akbar idra mais ni ala sɔnna cɛ minnu ye layidu di u t'a bɔrɔtɔ jamana in b'a yɛrɛ sɔrɔ o bɛ kɛ Allahu akbar abani kabakoba de don nin kɛra bi de ye Huseni fana an filɛ Hasan an filɛ o de ka ko la nin Hasan min jɛna ko ni jɛna ni yɔrɔ kɔ joli kana bɔ Allahu akbar Bakira y'o de fɔ a ko nin den ne den nin a ko ɲɛmɔgɔ don dɛ ko wa ni ala sɔnna nin bɛna bɛnba don silamɛ jama ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw bɛna basigi jamakulu fila hakili bɛna sigi dɔ bɛna dɔ fatu Allahu akbar siga t'o la Hasan de y'a kɛ Allahu akbar a y'a kɛ mais Hasan min y'a kɛ a ma to yen dɛ u y'a muso nɛgɛn de mɔgɔ bɛ se ka kisi i jugu tɔɔrɔ ma mais n'i yɛrɛ kɛra i yɛrɛ jugu ye ala y'i dɛmɛ Allahu akbar o ye tiɲɛ Allahu akbar ah oui idra ni jugu wɛrɛ ma yɛlɛ i furumuso kɔ fo n'ala y'i bɔ sa dɛ ɲɔ tɛ bɔyɔrɔ tɛ yen bilen ayi o tɛ yen bilen bana u ka muso de y'a empoisonné Allahu akbar u ye muso nɛgɛn k'a ka nin faga u bɛna place ba d'a ma nafolomugu bi cɛ ka d'a ma Allahu akbar a sɔnna Allahu akbar ko ja a da muso tɔgɔ Allahu akbar a ye Hasan faga kɛra sababu ye Allahu akbar mais a ma kɛ anw ɲɛna mais anw ka sigi kɔrɔ ye di k'a yira ala la kira y'a ka denbaya kalifa silamɛw de ma wa ala ka kɛ anw seere ye an bɛ kira fɛ an b'a ka denbaya fɛ a ma kɛ anw ɲɛna ɲɔ tɛ an bɛ fara o kan siga t'o la Allahu akbar Hasanu y'a dilan de Allahu akbar a y'a dilan ka sabali ka muɲu ka diɲɛ liyɔrɔ kɔ Allahu akbar kira de y'aw bonya fɔ ala de y'aw bonya fɔ mais ni maa wɛrɛ ko i bɛ silamɛya fanga minɛ anw na anw ti sɔn joli ka bɔ o kama an y'a to yen u k'a ta abali Allahu akbar Hasan a y'a seko kɛ dɛ a y'a seko kɛ mais u m'a to yen Allahu akbar siga u y'a faga Allahu akbar ni aw sigira o kɛnɛ kan bi aw ye ala ka kɛnɛ de kan siga t'a la o don
mɔgɔ caman bɔra dugu senw de fɛ dugu wɛrɛw la Mali dugu wɛrɛw la bɛɛ déplacera nin waati gɛlɛma in na ko u bɛna fara an kan Hassan ka mawlidu la Allahu akbar sigatula u bɛɛ sara bɛ Ala de bolo Allahu akbar batigi bolo nin bɛɛ lakali dɔw bɛ na bi ba ajra ko bi ba Allahu akbar an bɛ miniti minnu sigi yan an bɛ waatini minnu sigi yan nin waati ninnu de bɛ kɛ an seere ye Ala ɲɛ kɔrɔ lahara ko an y'a kɛ Allahu akbar o lakali yɔrɔ ka di dɛ o ka di mana a kana ɲinɛ kira somɔgɔw kɔ an tɛ ɲinɛ o kɔ n'u ka fɛn sera n y'a fɔ an san bɛɛ ye a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ se ka min k'a la a y'a kɛ inshallah n'a jɛkulu bɛ se ka min kɛ a y'o kɛ ni maa kelen fana bɛ se ka min kɛ o k'o kɛ bɛ kɛ Ala k'a dɔn kira ka layidu ne ka denbaya y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ kɛra an bɛ min ka kɛnɛ kan su in na o ye Halimatu Saadiya ye Allahu akbar ale de ye Hassan ta a seko la a ka tile 40 n'o ye Arba'ina ye o ye Hussein de ye ale de ye Hassan ta parce que n'i ye ko in fana lajɛ Hussein ka ko de hinɛ bonyana mɔgɔw ka kojugu a fagacogo dekun min kɛra la mɔgɔw y'o de ye o de taara kojugu mais Hassan tiɲɛ yɛrɛ la n m'a f'u ye o bila kɔfɛ nka o ka ko Hussein ko bonyana ale ye Allahu akbar mais Halima ale de y'o ta k'a sɔrɔ ka jɔ ni o ko bɛɛ ye a bɛ se fɛn o fɛn na k'a kɛ mais bɛɛ b'a k'i yɛrɛ de ye bɛɛ b'a k'i yɛrɛ de ye n'i ye min kɛ i b'o k'i yɛrɛ de ye maa ni yɔrɔ tɛ di maa ma la o tuma na an ka minnu déplacera ka b'u ka sow kɔnɔ ka b'u ka quartiers la ka na yan nin waati gɛlɛma in na ani duguw la bɛɛ sara bɛ Ala de bolo an bɛ Ala wele kira bɔnnaw kama an faso in Ala k'a kisi Ala ka Mali kɔlɔsi Ala ka Mali kisi Ala k'an yɛrɛ kisi a kɔnɔ Ala ka don an ni jugu bɛɛ cɛ Ala ka garisigɛw foni bato minnu bɛ kɛ nin kalo in na Ala k'a bɛɛ minɛ Ala k'an sago d'an ma o tuma na u y'an kɔri ko ka baya kɛ an bɛ baya kɛ an bɛ sɔrɔ ka fatiha ta n ti fila fara Ala kan n ti fila fara Ala kan n ti sonyali kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Ala k'a minɛ Ala k'an sankɔrɔ Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar Allahumma ansurna wansurna wahdina jami'an ila siratikal mustaqim la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ti sɛnɛ hɛrɛ jinjiri la Allahu akbar jam jugu foyi tɛ Ala ka hɛrɛ jinjiri la jɔn ye fo Ala ni ce kɔ tiɲɛ siga tɛ nin na an bɛ barika da Ala fana ye su in a n'a ka kan walahi aw ni dɔw jɛra k'a fɔ nin sunkalo an ka ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nin sunkalo in na yan a ma daminɛ olu ɲɛna walahi kɛra olu bɛ Ala ka hinɛ kɔnɔ siga t'o la Ala ka lahara sɔsumaya ami aw minnu b'an sen ka diɲɛ yan Ala ka an y'u ni diɲɛ farako ye ami ka dafila to an ye ami cam bada silamɛw kuma dɔw ma kuma ka ban aw ni yɔrɔ dɔgɔra o la Allahu akbar cam fɔlɔ y'an da kɛ dugawu de ye sa ayiwa wala ni Ala ka jɛ ye fɛn min ye Mamadu Hasani diɲɛ bɛɛ ka jɛ ka kuma a kan
o ye miseli turunɔ de ye baji la wallahi ni miseli mun turula baji la o ma hakɛ min bɔ o bɛ bɛn diɲɛ maa ka kuma ma ka Asani ka bonyaba tɔ to i n'a fɔ baji sigi Allahu akbar cam Imam Hassan naam a sɔrɔ cogoya a n'a ka ɲɔgɔnyew naam an ka karamɔgɔ Mutari ani karamɔgɔ Sogodogo kumana o kan o kɛra cam wallahi Aliyu ye o don cɛma cɛ min bɔ kɔni Seydina Ali ayi o ma kɛ wallahi a ba ye Seyda Fatima al-Zahra siga t'o la al-Batul as-Siddiqa an-Nabiyya tahira sigi cam Asani bɛ kuniya ni kuniya caman ye a bɛ majamu ni tɔgɔ caman ye wallahi nka a dɔ ye Abu Muhammad Allahu akbar n bɛ dan ye cam Hassan a bangena tarata su naam tarata tile bɛnnen ka bɛn su nana ɲɔgɔn ma sunkalo tile 15 su Allahu akbar kira ka magan bila ka na Madina naam o san sabanan cɛ siga t'o la Hassan bangena ka bɛn o de ma o don n'a fɔ sa jaga o fardayali naam ni Ala ka jɛn ye o san yɛlɛma kɛra Hassan bangeni Allahu akbar cam Hassan bangeyɔrɔ ye Madina ye o don a ka ɲɛnamaya bɛɛ naam san 40 san 7 Allahu akbar cam Imam Hassan ka ɲɛnamaya bɛɛ o don san 47 siga t'o la cam Imam Hassan naam a fatura ka bɛn Damamangolo tile 7 ma Allahu akbar hijira san 50 kira bɔ Maka ka na Madina o san 50 Hassan fatura ka bɛn o de ma a fagara ka bɛn o ma Allahu akbar a fagaba tɛ dɔwɛrɛ ye muso kɔ cɛ a yɛrɛ furumuso o don Ala kana an to dɔrɔmɛ 2 ami cam u ye muso nata naam i bɛ furu masakɛ den ma ka muso nata ni nafolo ye u cɛ ɲɔgɔnmaba ye wallahi ni Ala ɲɛsinnen ye jɔn ye o don kira dusukun ka ɲɛnajɛ ni mɔden fɔlɔ ye o ye Hasani ye o don nka masha Allah muso ma miiri na wallahi o ye pɔsɔn kɛ Hasani na k'a faga muso in de tɔgɔ ye ko Ja'adatu bintu Ash'as bin Qais Allahu akbar Ja'ada wallahi o de ye muso in tɔgɔ o don cam Ala ka danga barika o don amin amin a y'a dabɔ ni nata min ye o fana ma fa wallahi a perdila sabu ka d'a kan masakɛ den ma furu ayi wa a ma nafolo sɔrɔ wallahi a ma si sɔrɔ wa bɔnna diɲɛ na bɔnna lahara o kɛra cam Rabbi Imam Hassan tiɲɛ yɛrɛ la Ala ɲɛsinnen ye jɔn kun don wallahi o don kɛnɛ kan n'i b'i bɛ Hassan fɛ da Ala la i ka mala ma i ka sira Ala ɲɛ i bɛ Hassan sɔrɔ wallahi siga t'o la ni Hassan tun ye seliji ta ka ban k'a bilala kɔnɔ min na jɔ Ala ɲɛfɛ Imam Hassan farikolo a b'i yɛrɛ yɛrɛ ka di k'a couleur bɛ changer Allahu u b'a ɲininka ko mun na i couleur changer a ko ne couleur bi changer sabu n bɛna jɔ n ka Ala ɲɛfɛ Allahu akbar من شر الشيطان اللعين الرجيم ti sɛgɛn Mawla Hassan, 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 Mawla Hassan.